أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمبالما مغازين دي مالي تيفي فلباو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيان سيغلي أنغا تفسيري كنغا تفسيري ميمبكي جمعة جمعة مغازين دي مالي تيفي كان نابي لاسي أومو أبادنغي عبدالرحمن جوكلون كوناتي نوبا ولكو شيكو o bi an bena wuli kuranɛ suran filana n'o ye suratu bakara ye a aya kɛmɛ ani tani filana la ka taa ni ala ye min nɔgɔya ye an bena o lase bada auzu billahi mina shaitani rajim wa man azlamu mimman mani'a masajidillahi an yuzkiru fiha ismuhu wa sa'a fi kirabiha ulaike ma kana lahum an yadkhuluha ila qaifina lahum fi dunya kizyun wa lahum fil akhirati azab azim. Allah subhanahu wa ta'ala ko jone ka tonyoli ka bo ka teme mogo kan mogo mi naye mogo bali ka do alaka misiri kono ka fo ko ala togote fo aga misiri la atila matla ka bara ke tuguni misiri ninu chili kamu ulaike makena lahum an yadkuluha ko otigila mogo amankan olu ye olu ka do misiri kono ila qaifina fona kera usrani usramato lahum fi dunya kiziyu ko otigila mogo ko dogoyali rebula olu ye jenyena maya ingono walahum fil akhirati azabu azim ko wallahi rafene la jababu ye mingabu men yoro mago be wala la doni parce que k'a fɔ jɔn de tonyoli ka bon ni mɔgɔ ye mɔgɔ min ye balili kɛ k'a fɔ ala tɔgɔ tɛ fɔ a ka misiriw kɔnɔ a tigi taamana ni misiri cili ye misiri cili nin yɔrɔ la o tɛ misiri so cili ye mais o ye misiri yɛrɛ ka kan ka jɔ sariya minnu kan ka olu ban ka bɔ misiri ko kɔnɔ i n'a fɔ bibi in na misiri caman bɛ yen i b'a ye o ɲɔgɔnna de b'u kɔnɔ i b'a sɔrɔ misiri kogo jɔlen cɛ ka ɲi a kɔnɔna cɛ ka ɲi tapiw cɛ ka ɲi nga ala ko yɛrɛ ye min ye o salen do ka bɔ misiriw kɔnɔ k'a tɔ to wariko ye bon ala filɛ k'o de fɔ ni kuranɛ jigin san 1400 kɔ bi o de wale jɔlen filɛ mais mɔgɔ minnu m'o baara kɛ n'o ye minnu taa kun ye misiri la warikow ani ko wɛrɛw ye ko a man kan olu ka don misiri kɔnɔ fɔ ni a kɛra u siramatɔ ye o kɔrɔ ye ni kɛlɛ dɔ bɛ yen wala ko dɔ bɛ yen n'u nana ka na fɔ k'u b'u yɛrɛ kalifa wa a mɔgɔ ninnu ko diɲɛ in kɔnɔ ya ko dɔgɔyali de b'u ye parce que u b'a kɔnɔ ka ko minnu kɛ nin a tɛna bonya s'u ma hali n'i ye miliyari sɔrɔ a kɔnɔ i tɛna bonya sɔrɔ a kɔnɔ wa fili akirati azabun azim ko lahara don fɛnɛ tɔɔrɔ bɛ n'u sɔrɔ min ka bon kosɛbɛ walilahi mashiriku wal maghribu ko i k'a dɔn kɔrɔnw ani tilebiw k'olu tigi ye ala ye fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi ko ni jɔ k'i ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ k'i k'a dɔn ala ɲɛda bɛ o fan fɛ inna laha wasi'ul alim k'i k'a dɔn ala ka dɔnni o fɛrɛlen don o fana walawalali b'a la parce que sababu nusulu caman bɛ nin yɔrɔ la parce que seli na waati jɔli tun bɛ kɛ ka ɲɛsin baitul muqaddasi fa mɔ bon alakira sallallahu alaihi wasallam ya nana yamoriya sɔrɔ min kɛ k'a k'i ɲɛsin magan fa mɔ mɔgɔ caman y'a fɔ ko muhamadu ka ko in yɛrɛ k'a yɛlɛmɛ cɛyara k'a tun bɛ jɔ ka ɲɛsin yɔrɔ min mɔ k'a tilala k'a ka ɲɛsin fa fali ala sɔrɔla ka aya in jigin k'a fɔ kɔrɔ ni tilebi olu bɛɛ tigi ala ye i jɔ k'i ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ ko ala bɛ o fan fɛ ala ka dɔnni fɛnɛ fɛrɛlen don o kɔrɔ e mana ko o ko kɛ ala ɲɛ b'a la a b'a dɔn wa kalu ko u ko itakazallahu waladan ko kafiru ko ala yɛrɛ ko denw b'a fɛ subhanahu ko sanuya bɛ ala ye bal lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitina ko o kuma in bila ko fɛn o fɛn bɛ sankolo la ani dugukolo la ko bɛɛ ala ta ye den t'a fɛ fɛn o fɛn bɛ sanfɛ ani duguma k'olu bɛɛ ala ta ye ko o fɛn ninnu fɛnɛ bɛɛ u b'u kolo ala ye de bade u samawati wal ardi k'i k'a dɔn sankolo ani dugukolo o daminaba de ala ye a tun tɛ waati min ko ala de y'a a kiri ye isa ka dɔn amuran ko nka ne ala ye fɛn min kɛli latigɛ walima a y'a laɲini fa innama yakulu lahu kun fayakunu k'a b'a fɔ o ko in ma ko o ka kɛ ko o bɛ kɛ o yɔrɔ in fɛnɛ mɔgɔ caman bɛ yen a yɔrɔnin bɛ jɛngɛ u bolo hali n'a y'a sɔrɔ kuma
dɔn bɛ se k'a ɲɛnabɔ parce que caman bɛ yen o bɛ jɔ ni yɔrɔ kan ko kun faya kunu dɔw yɛrɛ i b'a mɛn mɔridu de da ko kun faya kunu gundo bɛ karisa bolo alors que kun faya kunu ni an yɛrɛw ka bamanankan kelen in na a bɛ faamu ko ni ala ye fɛn min natigɛ k'o ka kɛ o kɔni bɛ kɛ mais kun faya kunu tɛ k'a fɔ ko ala ko k'a ka kɛ dɔrɔn k'a sina ka kɛ ala ka laada t'o ye o se b'a ye nka ala ka kɛcogo t'o ye ni a tun b'o kɛ a tun bɛ adamaden n'i ye adamaden yɛrɛ lajɛ ka kɔnɔ tali lajɛ ka taa se jiginni ma nka a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni ka na se ŋunumali ni taamaliw ma donc ala ka fɛn bɛɛ bɛ na ten nka dɔw sigilen bɛ nin de kan ko kunfaya kunu gundo bɛ karisa bolo ko n'a ko ko nin kɛ dɔrɔn k'o bɛ kɛ n'a fɔra ala ko min ka kɛ k'o bɛ kɛ o kɔrɔ ye ni fɛn min latigɛra ko i tɛ sa n'i ma o sɔrɔ o janyana o surunya i b'o sɔrɔ kunfaya kunu kɔrɔ ye wa kala lezina la ya'lamuna ko mɔgɔw ko minnu tɛ dɔnniyali kɛ lawla yukallimuna lahu ko hali n'a tun y'a sɔrɔ ala yɛrɛ tun bɛ kuma an fɛ sa an n'a ka kuma ɲɔgɔn fɛ aw taati na ayatun walima ala tun kana ni kabako dɔw ye wala tɛmɛfiɲɛ dɔw ye kɛzalika kala lezina min kablu mislu qawluhum ko a b'o cogo la mɔgɔw ye o ɲɔgɔnna fɔ ka kɔn alakira tilera mɔgɔw ɲɛ tashabahat qulubu ko u dusukun bɔlen don ɲɔgɔn fɛ c'est à dire fɔlɔ mɔgɔ ninnu ka fɔcogo ani sisan mɔgɔw ko u dusukun bɔlen don ɲɔgɔn fɛ kad bayana li ayatil qawmi yuqinuna ko ala b'a ka tɛmɛfiɲɛw walawala mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'olu dɛngɛniyalen don o kɔrɔ u dalen don ala ko la parce que ala ka tɛmɛfiɲɛw bi na diɲɛna b'a la i b'a ye mɔgɔ caman bɛ ala ka tɛmɛfiɲɛw bila minɛn kɔnɔ a tɛ minɛn min kɔnɔ i n'a fɔ yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko tile tun tɛ ja bɔ a la ko dimɔgɔ yɛrɛ tun tɛ sigi a la dɔw b'a fɔ k'a taamatɔ k'a sen fila i tun tɛ sen nɔ y'a la o bɛɛ ye ziiriw ye alakira ye adamaden de ye ala y'a fisɛmanciya dɔ de d'a ma parce que n'an ko adamaden don ale ka fisa ka tɛmɛ an kan fisɛmanciya dɔ de dira ma ka bɔ ala yɔrɔ a misali bɛ komi an yɛrɛw bi mɔgɔ min bɛ yen ni mɔbili b'a bolo an ka misali ta V8 bɛ mɔgɔ min bolo bon ani mɔgɔ min nɛgɛso b'a bolo olu tɛ kelen ye teliyaw la u tɛ kelen ye mago dilancogow la donc ala ye darajaw di ala kira ma min tɛ an tɔw la mais a tɛ i n'a fɔ a taamatɔ ja tɛ bɔ a la wala a sen nɔ tɛ buguri a sen nɔ tɛ bɔ buguri la wala tile yɛrɛ tɛ a kun sɔrɔ dɔw bɛ ala minɛ k'u sigi ka nin bɛɛ fɔ ko ala kira n'a tun bɛ taama ko kabanɔgɔ de tun bɛ yaala a kunna n'a tun kɛra o ye jɔn bɛ tugu o tigilama ko o tigi kana fɔ k'a ye tugu ne kɔ ko ala ko ta jɔn bɛ tugu a ko kuranɛ y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la ko lakad ja'akum rasulun min anfusikum ko tiɲɛna ne ye ciden ci aw ma ka bɔ a yɛrɛ kun na a fa tɔgɔ ye Abilaye a ba tɔgɔ ye Minata aw bɛ dumuni kɛ a fana bɛ dumuni kɛ fɛn o fɛn bɛ a sɔrɔ adamadenya magow la o fana b'a sɔrɔ n'i nana fɔ k'i bɛ mɔgɔw convoquer k'a kɛ i n'a fɔ alakira ka kiraya k'e b'o de bonya ni ko ja tun tɛ a la dimɔgɔ tɛ sigi a la o ye ka mɔgɔw gɛn ka bɔ a nɔfɛ parce que n'a yer'o cogo la mɔgɔ tɛ tugu a nɔfɛ ala subhanahu wa ta'ala ko inna arsalnaka bil haqi bashiran wa naziran wala tasalu ashabul jahim ala ko ala an ye ci Muhammadu k'i kɛ nisɔndiyaliba ye ani bagabagaliba ye ko nka maa minnu n'olu dilanlen don jahanama ko kama ko hali kana i yɛrɛ sɛgɛn k'o ɲininkali kɛ o la Allahu subhanahu wa ta'ala ko suratu Bambara aya 19 ka se 20 ma walan tardo ankal yahudu wala nasara ko yahudiyaw ni nazaraw tɛna diɲɛ e ma fiyewu hatta tatabi'a millatuhum ko fɔ i ka tugu ka taasira ko fa ina huda Allahu k'i ka dɔn kana dun o ye ala de ta ye wala in tabi'a ahwahum ko ni tuguraw ni dɔngɔ kɔ bada lezi ja aka nali kɛlen i ma bi ilimi dɔnni la ma laka mina lahi min wali wala nasiru ko i ɲiyɔrɔ foyi tɛ ala yɔrɔ ala ka dɛmɛ t'i kɔ a tɛ i tɛ a teri ye tugun an bɛna bi tafsiri jɔ yan ni ala sɔnna ma an bɛna don an ka sogow kɔnɔ nka bi denkura yera an kɔyɔ la parce que bi an ye an balimamuso b'an kɛrɛfɛ yan ale de kan ka don ka sogow ɲininkali kɛ n'o ye tɛnɛn ye ni ala sɔnna tɛnɛn yɛrɛ a bɛna don mɔgɔ minnu ye lɛtiriw ci a bɛna o sogow ɲɛfɔ an bɛna olu jaabi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa an balima magazine Dimbali TV filɛbaw nin ye an don dɔ ye an ka sogow kɔnɔ
bi an balimamuso n'o ye Maimuna Tɛnɛ Danbɛlɛ ale bɛ an kɛrɛfɛ ya bi ka sogow ɲɛfɔ. Maimuna, salamu alaikum. Assalamu alaikum magazine di Mali filɛbagaw. Karamɔgɔ, komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, lɛtiri caman cira an ma, mais an sera ka maa 5 de ta lɛtiri in na. Komi ɲininkali ninnu cɛyara, an ka maa fɔlɔ, o ka ɲininkali ye k'ale sogora, a ye baya de y'a cɛ la, warijɛ baya. O sogo o kɔrɔ ka di. O sogo kɔrɔ ka di. Ni mɔgɔ min sogora k'a ye ko warijɛ baya b'a cɛ la, n'a y'a sɔrɔ muso furulen don, o tigilama bɛna den sɔrɔ, den min ye den mandi ye, den tɔgɔtigi don. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'o sogo fasɔ ye fɛnɛ muso furulen tɛ, a tigi bɛna cɛ dɔ sɔrɔ, furucɛ dɔ sɔrɔ, cɛ min ni o b'a kanu kosɛbɛ wa cɛ in fɛnɛ bi u fila bɛɛ bi ɲɔgɔn kanu. Mais ka dɔɔnin fara o kan, ni mɔgɔ nana sogo k'a ye baya b'i cɛ la nka baya in ye sanu ye, mɔgɔ min ye o sogo kɛ n'o ye musolamɔgɔ ye, o ka di kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ muso in a bɛna den dɔ sɔrɔ, den in bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye, n'a ma kɛ peredan ye a bɛ kɛ minisiri ye. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'o sogo fasɔ kɛ k'a ye baya b'ale cɛ la, yarɔ baya tɛ cɛw ka fɛ ye. Ni cɛlamɔgɔ nana sogo k'a ye baya b'a cɛ la mais sanu don, o bɛ dusukasi fɔ, a bɛ bana kuntalajan fɔ, bana min ni jija ma kɛ a b'a ka ɲɛnamaya kɛ n'o bana ye. Halisa ka baya dɔɔnin fɔ baya o kan, mɔgɔ min nana sogo k'a ye baya b'ale cɛ la mais baya in dilanlen don ni yiri ye, i n'a fɔ baya don nka a dilanlen don ni yiri ye. O b'a yira k'a fɔ ni muso furulen don, ale jɛɲɔgɔnw a teriw olu caman ye mɔgɔ ɲɛda filatigiw ye. O kɔrɔ u bɛ ɲuman f'i kɔ mais u bɛ ɲuman f'i ɲɛna mais u bɛ juguman fɔ i kɔ. An balimamuso ka sogo an tun bɛ o dakurunya damadɔ f'a ye. An ka maa filanan ale ko ale sogora ko dɔ ye lɛsogo di ale ma. Ale ta o kɔni o man di kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min sogora k'a ye ko mɔgɔ ye lɛsogo d'i ma, directement e nana sogo k'a ye sogo nana d'i ma, sogo tobilen don nka e bɛ ka sogo in dun, i y'a ye ko lɛsogo don, o b'a yira k'a fɔ a tigilama k'a yɛrɛ kɔlɔsi, n'o tɛ ani jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna a bila sira jugu kan. Misaliya la, i b'a sɔrɔ a ka ca faamala mɔgɔw la, i b'a sɔrɔ n'i bɛ fanga kɔnɔ kuma dɔ la e bɛ kɛ fili la, i b'a sɔrɔ population bɛ kuma ka kuma mais conseil minnu b'i la olu bɛ i bila fili ro, k'a ye mɔgɔ ye lɛsogo d'i ma o b'o ɲɔgɔnna fɔ. Mais mɔgɔ min nana sogo k'a ye ko lɛsogo nana d'ale ma, n'a y'a sɔrɔ muso don, n'a kɔnɔma don, ni kɔlɔsili ma kɛ a bɛna den min sɔrɔ, o den in bɛ kɛ jogojugutigi ye, a bɛ kɛ den ye min tɛ se ka koron fiyewu. N'a y'a sɔrɔ a tigilama tɛ muso furulen ye, ni muso gɔnna don o nana sogo ko lɛsogo dira a ma, a bɛna furu min sɔrɔ o cɛ in tɛ taa kɛ, a bɛ kɛ cɛ ye min ye dulɔmina wala jogojugu sugu bɛɛ b'a la. O ye lɛsogotigi in ka sogo kɔrɔ damadɔ ye. An ka maa sabanan ale sogora ko ale bɛ k'a nun fiyɛ. Tɛnɛ alihamudulila, o sogo ka di. Mɔgɔ min sogora k'a ye k'ale bɛ k'a nun fiyɛ, n'a y'a sɔrɔ a tigilama ye cɛ ye, o b'a yira a somɔgɔ dɔw bɛna furu kɛ, walama ni denbayatigi don, denmuso minnu b'a bolo olu bɛna furu sɔrɔ teliya ro. Mais sa min de kɔni don dɔɔni, a nana sogo k'a ye mura b'ale la, mais ale bɛ k'i nun fiyɛ, nun mana fiyɛ cogo o cogo joli bɛ bɔ a la. O b'a yira a bɛna den ninnu bɛna furu sɔrɔ, wala a denkɛ dɔw bɛna furu kɛ, nka o furu ninnu muso minnu bɛna furu wala den minnu bɛna don furu la, a furu caman tɛ taa kɛ furu sabatitaw ye. A dɔw cɛnli sababu bɛ se ka taa kɛ bana bɛ taa ni muso in denmuso furu la, i b'a ye ni cɛ ma don bana dilayɔrɔ, muso bɛ don bana dilayɔrɔ, donc a wari tiɲɛ barika bɛ bonya fɔ ni saraka gɛlɛnw bɔra o la. Mais n'a mɔgɔ nana sogo fɛnɛ mura b'ale la, a kɔni waati bɛɛ na nunji bɛ ka solo, o b'a yira o tigilama ni cɛ don mɔgɔ caman bɛna o bila furu sira taama na, o b'a yira waati bɛɛ ale bɛ kɛ mɔgɔw ka furu dilanla ye. O ye nuntigi in ka sogo jaabi. An ka maa naaninan ale kɔni sogora ko ale ka dilan yɛlɛmana ka kɛ sanu ye. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min sogora k'a ye ka dilan yɛlɛmana ka kɛ sanu ye, ni musolamɔgɔ don k'a bɛ furu la, o b'a yira ale cɛ bɛna sɔrɔ ba kɛ u sigilen tɛ ni sɔrɔ min. Nka n'a y'a sɔrɔ cɛlamɔgɔ de sogora k'a ye ko dilan yɛlɛmana ka kɛ sanu ye,
o bɛ dusukasi belebele fɔ mais o dusukasi in bɛ sɔrɔ a yɛrɛ furumuso fɛ ka misali dɔɔni fara o kan n'i ma jija o bɛ cɛ fɔ cɛ min muso bi sɔn ka kɛ kanukɛla ye fɔ a bɛna taa kanu cɛ ni muso in minɛ a sidilaro donc cɛ ka sogo k'a i sidila kɛra sanu ye a bɛ o ɲɔgɔnna fɔ mais ni muso sogora halisa k'a ye sidila kɛra sanu ye muso min furulen don o b'a yira k'a fɔ a muso in a bɛna den sɔrɔ cɛ in fɛ wala den dɔ bɛna bɔ u la den min n'o bɛna u ta hɛrɛ ni baden kɔnɔna na o ye dilantigi in ka sogo kɔrɔ ye. An ka maa duuru na ala ka ɲinɛ an ka président IBK la ko ale sogora ale y'o y'a ka salon kɔnɔna na. IBK fatulen don bi nka ni mɔgɔ min nana sogo ka président IBK ye n'a y'a sɔrɔ a tigi ye maliyɛn ye ko cɛ don k'a ye o sigilen b'ale ka salon kɔnɔ ni fantanya b'a la sababu dɔ bɛna bɔ a ye balawu a bɛna fɛn sɔrɔ e ka sogo k'a ye ko IBK sigilen b'ale ka salon kɔnɔ IBK dun fatulen don a tigilamaa bɛna don a ka nafolo la a yɛrɛ bolo bɛna ko dɔw kɛ n'a ka nafolo ye min bɛ nafolo ko kasara se a ma mais mɔgɔ min sogora ka sogo in kɛ komi tɛnɛ ma se ka piripiri latigɛ n'a y'a sɔrɔ muso de don ko o sogora k'a ye ko IBK sigilen b'a ka salon kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ muso in cɛ ni fantanya tun b'a la a bɛna sɔrɔba kɛ nka sɔrɔ in a bɛ kɛ sababu ye ani muso in bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tun ye dɔ ye sogotigi in ka sogo kɔrɔ la. An bɛ hakɛto ɲini fɛ komi an kun ko an bɛna mɔgɔ duuru de suganti mais mɔgɔ fila bolibatɔ sera an ma studio kɔnɔna na ko an k'u ka ɲininkali kɛ sogo la. O mɔgɔw ko di? O maa fila don fɔlɔ ko ale sogora dɔ bɛ boli ale kɔ mais a bɛ boli a t'a sɔrɔ ale kɔni bɛ to boli la a tigi bɛ boli a kɔ mais a tɛ se k'a sɔrɔ. Alhamdulilayi o sogo fana ka di kosɛbɛ k'a ye kuma bɛɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ boli la ye kɔ a mana boli cogo o cogo a tɛ ku e la a mana boli cogo o cogo a tɛ ku e la i mana jɔrɔ kuma o kuma ko a bɛ n'i minɛ i b'a ye a tɛ se k'i sɔrɔ fo i bɛ taa kunu o ka di kosɛbɛ o b'a yira o tigilama a bɛna dawula sɔrɔ a bɛna manja sɔrɔ nka jugulamɔgɔw bɛ cɛya a la jugulamɔgɔ ninnu b'a ɲini waati bɛɛ k'u b'a malo nka u bolo k'a bɛna malo kuma o kuma a tɛ malo u bolo k'a bɛna malo kuma o kuma a tɛ malo mais o tigilamɔgɔ saraka dɔɔnin bɛ o ka sogo la kɔfɛ n'a ye weleli kɛ olu ɲɛ bɛ fɔ a ye komi fɔlɔ an tun bɛ sarakatiw fɔ mais mɔgɔw y'a yira k'a fɔ an kana sarakaw fɔ plateau kan. O maa filanan ko ale sogora ani a kɔrɔmuso den de tun bɛ baro la so kɔnɔ mais a tununa a taala kulu de la dɔw kuma n'a fɛ kulu la k'a ka n'a fɔ a wolofa yɛrɛ ɲɛna o de bɛ taga a nɔfɛ sɔni k'olu t'a di. A fana ka sogo ka di k'a y'a kɔrɔmuso den ale n'o bɛ ka baro kɛ mais den in tununa ale la mais den in ye yɔrɔ t'a la bɛn kulu ma kɔrɔmuso den in o bɛ donc mɔgɔ caman sina ka wele k'a sɔrɔ hali u ma sigi n'a ye donc nin sogo faso bɛ o ɲɔgɔnna fɔ k'a ɲini kɔrɔmuso den bɛ baro la mais den tununa a taara ye kulu sanfɛ mais u nana ko fɔ wolofa yɛrɛ ka taa nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ nin tigi a bɛna hɛrɛ balalen dɔ sɔrɔ a b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. N'a ye ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ i bɛ o fɔ nka ni ɲininkali t'i fɛ an bɛ bi sogo kɔrɔw datugu yan ka don an ka rubrique sabanan kɔnɔ n'o ye bamananw ka tɛmɛfiye ye tɛnɛ an bɛ i yɛrɛ fɔ i ye denmisɛnnin ye ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye an bɛ dugawu kɛ ala ka furu cɛ ɲuman nɔgɔya i ye bi komi an y'a yira k'a fɔ an ka sigi bi kɛ ko saba kan n'o ye kuranɛ tafsiri ani sogo kɔrɔ ani don o don an bɛ fɛn kelen ta bamananw ka tɛmɛfiyew la ka olu kɔrɔ dɔw fɔ an ka dɔnta danyɔrɔ la bi an b'a fɛ ka kuma fɛn min kan o ye so kɔnɔna furali fura cogoyaw de tun bɛ so kɔnɔna la bamananw fɛ mais n'an ko so kɔnɔna hali du kɔnɔna b'o la an b'a ye bi mɔgɔ caman bɛ yen n'olu bɛ u ka du kɔnɔna wala so kɔnɔna fura u tɛ daminɛ yɔrɔ kelen ye a la bon alors que bamananw fɛ n'i b'i ka so kɔnɔna wala du kɔnɔna fura i b'a furali daminɛ da la ka ɲama lajɛ kɔnɔna na bon nka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ so kɔnɔna fura ka a ɲama fura kana bɔ da fɛ bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la o bɛ kojugu damadɔ sɔrɔli yira kelen
a du sina ni ala ma jange a du ma tila bɛɛ bi yɛrɛkɛ k'a du lankolonya a dɔw sababu bi kɛ bana ye a dɔw sababu bi kɛ bɛnbaliya ye a dɔw sababu yɛrɛ bi kɛ fantanya bi na fɔ bɛɛ bi taa wari ɲini na ni fantanya sera degere dɔ la a bi kɛ sow yɛrɛ bi tiɲɛ dilanbaati sɔrɔ o la ka du fura ɲama fura ka bɔ kɔ kan a bi o ɲɔgɔnna fɔ nka k'a ye fɛnɛ min bɛ ka so fura ni a tigilama bɛ ka so fura kɔlɔsilikɛlaw tun bɛ kɔlɔsili kɛ a ka so fura cogoya la n'a y'a sɔrɔ a bɛ bali bila ni bali ye minɛ n'a numamolo ye n'a y'a sɔrɔ numama don naturellement gauche don a bɛ fɔ cogo di tubabukan na n'o don k'a y'a bɛ ka yɔrɔ fura n'a numamolo ye o tɛ kɛ baasi ye nka ni kinitigi don ale dun bɛ ka bali ye minɛ n'a numamolo ye ka yɔrɔ fura o b'a yira k'a fɔ o dun in sɔrɔ fɛn o fɛn min kɛ a sɔrɔ tila bɛɛ bi tila ka bɔ ka don manamanakow la nka n'a bɛ ka yɔrɔ fura n'a kinimolo ye o b'a yira k'a fɔ o sɔrɔ caman bi don balima siraw ani dukɔnɔna kungo la nka yɔrɔ furatɔ n'a bi bali da yeri ka taa kojugu dɔw bɛ yen n'o bi furali kɛ o bɛ furali kɛ ko ɲanga dɔw bɛ piyawu ɲama bi yɛri ka taa furalikɛla min b'o kɛ du kɔnɔ o bɛ ladi o k'o dabila n'o tɛ o bɛ adamadenyaw fana kɔ don ɲɔgɔn ma halisa k'a ye so kɔnɔna furalikɛla a furali daminɛ yɔrɔ la ni muso ye yɔrɔ fura daminɛ ni mɔgɔw ye kɔlɔsili kɛ a bɛ taa furali daminɛ yɔrɔ min na n'u y'o kɔlɔsi kosɛbɛ i n'a fɔ ni sow jɔlen don aran na sisan dɔw bɛ yen u b'a sɔrɔ u ka furali daminɛ o daminɛ yɔrɔ dɔ de kanulen b'u la u bɛ taa fura ye a tigi bɛ taa daminɛ yɔrɔ min na n'o ye cɛkɔrɔba ka yɔrɔ ye o kɔrɔ ye dutigi ka so da fa ye ale taara furali daminɛ ye ka na o bɛ maa fɔ ni ala sɔnna ma o dutigi bɛ fatu k'a sɔrɔ a dudenw kɛlen bɛ k'a bonya wa a yɛrɛ fana ka dudenw kanu b'a la mɛ min ta ni daminɛ yɔrɔ kelen t'a la fo ale kɔni mana bali ye ta dɔrɔn daminɛ yɔrɔ kelen t'a la o du laban ni jija ma kɛ a bɛ taa se yɔrɔ la ɲɔgɔn bonya bɛ dɔgɔya o du kɔnɔ bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ dɔw y'o ye komi waati cogoya kosɔn halisa o tɔw bɛ yen mɛ don nataw la an bɛna dɔ fara o kan a kana ɲinɛ ka abonné magazine di Mali TV kan n'aw donna YouTube kɔnɔ a b'a sɛbɛn magazine di Mali n'a y'o gosi dɔrɔn an ka fɛnkɛ bɛ na a kun nin tun ye a badenkɛ a n'a balimakɛ n'o ye Abdramane Jɔkolon Konate ka bɔ Banankɔrɔ Senu n'u b'a wele ko Seko min tun bɛ k'an ka sogo lɛtiriw kalan ye bi o tun ye Mayimuna Tɛnɛ Danbele ye min fana b'an ka kamera la ka an yira aw la o tɔgɔ ye Mayiga an b'a fana fo a ka baara la assalamu alaikum wa rahmatulahi wa